ko ibe qur'ana kala ita korodo ko basi bila basi tila wala qur'ana kala baraji mi fora ibo so ni ciiden ko harafu kele baraji tambiye ni mo min gese qur'ana kala ko nyuma ye qur'ana kala hari ni ta korodo o baraji biye ni ba korodo na fami bala tadabbur ni tahashimi bala ni ta korodo ibe manka wodela me kalam baraji ko ni boso ha bon koni mɔgɔ min ni e ye sun ta jamana wɛrɛ la misali la ɲina mali ye sun ta sibiri e tun bɛ jamana min na olu ye sun ta kari don de dumasi don bon sunkalo laban ye e sɔrɔ mali de mali mukani kɔnɔntɔnna o bɛn n'a ye bɔra jamana min na o mugan ni seginna e bɛ min mali nɔfɛ wa u bɛ bɔra jamana i b'o de kɔnɔ sunkalo kɔni a laban na fɔlɔ a ye mɔgɔ sɔrɔ jamana min na i bɛ kɔnte o jamana de la ni sunkalo laban ye e sɔrɔ mali yan fɛ e bɛ kɔnte maliyɛnw de la n'u minna i bɛ min hali n'a y'a sɔrɔ e ye mugan ni segin de sɔrɔ ni sunkalo tɛmɛna i bɛ denw kelen sara i bɛ denw kelen sara mɛ ni mali minna e bɛ min mali nɔfɛ asawm yawma tasumuna wal fitr yawma tuftaruna wal adha yawma tudahun ciiden ko abe jama min na ibe jama min na nu sunna isu nu mina immi nu yu kala ya kantige do me kay kala ya kantige mo be jama min na sallu do ebe jate o jama de la donc ibe jate mali de kono ibi suntige mali de noke hari na ya suru ye mugani sekinde suru ni sungalo temena iba sara don kele na ya suru ye mugani kono do suru kono a wasara ibe suntige mali de noke ko sunkalo nafila min fule min ye ni mɔgɔ min y'a kɛ a y'a sɔrɔ e dɛgɛla su jɔli la a b'i wasa ka bɔ i ka su tɔ jɔli la wa awɔ ciden ko inna rajula idha qama mali imani hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul laylati ciden ko sallallahu alaihi wasallam a ko sunkalo tarawih min fule min ye a ko ni mɔgɔ min sallira ka fara alimami kan fo ka taa salli bɛ ban i ni alimami bɛɛ ye salli ban ɲɔgɔn fɛ ala bɛ su mumɛ nafila baraji d'i ma ala b'o salli ye wala o de y'a to dɔnnikɛbaw ko sunna tɛ n'i ye tarawihi damina alimami nɔfɛ i kana bila ɲɛ dɔw ni alimami sera wotire ma u bɛ bɔ u bɛ sigi ayi o tɛ ciden ka sunna ye i ye ciden ka sunna fɔn ko ɲɔgɔn ɲa to alimami nɔfɛ dɛ ina ka wotiri salli ɲɔgɔn fɛ ina ka salli ban ɲɔgɔn fɛ hali su tɔ la n'i ma nafila su mumɛ baraji ala b'a d'i ma wala a bɛ se k'i wasa i ka su mumɛ baraji la mɛ ni mɔgɔ min ko su tɔ la fana i bɛ se ka nafila wɛrɛ kɛ baasi t'i la ciden ko man kama ramadana imanan ihtisaba wa alaikum salam o muso ka sigi tɛlɛ la ka wajuli kɛ sariya la bɛɛ o wa o dɔɔninkɛbagaw ɲininkara nin na o ko min ye muso ka sigi radio sosow la a kɛra arajow ye ou bien a kɛra tɛlɛw ye muso k'a fɔ i bɛ sigi ka wajuli kɛ wali cɛw b'u ye o tulo b'i kan na a tɛ bɛn silamɛya sariya la o fɔra ka caya jamana kɔnɔ an ye nin fɔ an ka derisiw kɔnɔ an y'a ka fatawaw kɛ haramu do muso ka sigi arajo so la be arajo bɛ se yɔrɔ yɔrɔ kilo b'i kan na ou bien muso ka sigi télé so la mɔgɔw ɲa b'i la dɔw hali hijabu t'u la mɔgɔw kilo b'i kan na u ɲa b'i la o ye haramu ye o tɛ bɛn ala ko kuranna kɔnɔ wa idha sa'altumuhunna mata fas'aluhunna min wara'i hijab a ko ni a bɛ hali musow ɲininka makona fɛn dɔw ye a k'a sɔrɔ hijabu bɛ ani ɲɔgɔn cɛ wali fɛn wali muso kana kɛ an ɲa bɛ ɲɔgɔn na panparanpa o tɛ bɛn o ye haramu ye ala ka aya kɔnɔ muso ka kan fana lawura tɛ dɛ mais tire sallallahu alaihi wasallam
ako ala ko qur'ana kono folo fala yaqda anna bil qawli fayatima alladhi fi qalbihi marad ako muso kani ikam majigi to ya dola ka kuma to dola ce min ni muso nege ba dusukun kono kana mile katima muso be kuma ka kuma to be bila ikana kuma to ya dola kuma to min be wali to sama kana yima o ya haramu yo tedde o ya to tiden ko narbe sallila ni almami trompera wali yusabbih rijalu wa yusaffiqu nisa ako cew ka subhanallahi fo me muso ka tegere de fo kana kuma woye almami trompera de muso kana fo subhanallahi ako aka tegere de fo aka tegere de bosi almami na do trompera silamiya sariya ko muso kana salli wele ni wali cew ba kana salli wele salli munum be bange cene muso be yekrene ni muso bi ka sokono wali cete be wali cete ibi ka sallu bange me dori ke bawo be benem ba kan ni ebe yorola ni kampere ni ka sallu wali cew ba me ko ki ta ko daji ko salli ni be pere na be bange muso ni ba ke ka sallu wali cew be utile bu kana eti ta ko daji ko talbiya labbaika ko yoro labbaika fo ni la murani hidula ciren ko cew ka pere ni labbaika ya akome muso ku ta ko daji ko ulu kana perena tugoni ni hadisa be kofe aw beta muso bila radio la kata muso bila telo la ko be wadule ke atel islam na yalla de me anye fim do de ta kudo dina kono mali ube kudo sunna kono kasote sunna kono ani fa mali yo jatela damana doni ni damana ewa sunna de bu bolo ulu bolo kateme ala taka kateme ciden taka parce que ulu bulu yere bolo ulu sera degere ni kalama ulu be se ka damana sunna dilaw yereye ka damana hakilana dilaw yereye min te qur'ana ni sunna ni salafu tay u binna kataw dingan kono ni yorode donc u te silamiya sunna kono muso ko te u yese ko yan min ka ko muso be bori de soso la ka wajiri ke ku kala ni yede ka konnen jake mo ga ku ka konnen jaku yere folo la yukhrijna amama an-nas ukana bo mo nye koro arijo soso la yani sahinna an anfusahunna akuku yere konnan jaye koro ukana bo chew nye koro arijo soso la ku yere konnan jaye koro sane ka ko do mo konnan jaye yere waju koro e yere be sigi togo minna ibe kuma togo minna yere e yere de kanka waju koro yere waju koro muso ku yere waju koro ukan ne shi haku yere koro ukadawa ku yere koro sanu be dawa do wala ube min na tebbe silamiya sariya la fe sunna ko ko fulana muso jama muso kelen ka teme ka ke alimamu be cogodi muso jama muso be se ka ku kalimami na teme munyede komi chebe teme ci alimami be teme jama nye cogomi muso alimami te teme jama nye cogola de sapa folo chamanche yibe joye sapa che lai mais muso te teme muso jama kulu ni nyogon je kubu la salli komi chebe chew ani mami be chew la salli chew mi muso to kede mais be do sapa folo chaman kede bon ko ewa min ye tarawih nafila salle ko ni qabla ni bada ya limami soro ama qabla ni bada ke ko jama ya ni ka salli ko fe ko ama qabla ni bada ke ko alimami ba ka swadi la qabla ni bada ke lila o be to de ayen ni ko te tinya qabla ni bada be farda la to mi qabla ni bada be nafila fana la o to ko kele ni la bukhari hadisan nati tuma na ye bonda do ko bada sujudi qabla sujudi ko abe fardala abe nafila la ako ciiden ko man nashiya fi salati fal yasjudu sajdatay ciiden ko ni mo mi nani ka salli de ko ama salli bo salli la qabla be fardala qabla be badala qabla bi soro e bada bi soro fardala ci ko mi bada bi soro nafila lo ci ko ni o to ko kelena almami ye mi ko almami bi suwa de la nafila qabla ko na bada ko la macinya ko qabla ba kare wa bada ba kare men na ma ke qabla ni bada nanya ka salli furakere men na ma ke furase janya na foi ta ka salli la salli ka kene
bon ko e min be almami ko fe nyal mami ma qabla kama baraka be daga ta ke abe daga ika ke na ya suru ni bara de wal mami salamu bila akajurute kan ne be se ka ke ne qabla ko ne ete se ko ke kalmami to parce que ko ga tu wal mami de ko wala alaykum salam bon koni mɔgɔ min n'a bɛ nafila sali la a trompera ka nafila ye dɔ fara ko ka ye dɔ bɔ a la e sigilen b'a kɛrɛfɛ e bɛ se ka hakili jigin i bɛ se ka hakili jigin wa ta'awanu alal birri wat taqwa ala ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ bato la bato de filɛ nin ye a dɛmɛ ka bato la a bɛ ɲɛ cogo min i ka hakili jigin waaleykum salaam bon ko sabani min tɛmɛna ko ciden ya wa caman sun ko a taara 15 ayi ciden hadisa dɔ nana ko ciden tun bɛ sabani ni sunkalo tugu ɲɔgɔn na a bɛ sabani sun a bɛ sunkalo tugu a la hadisa dɔ nana a bɛ sabani sun fo ni dɔɔni tɛ dɔɔni kɛbaaw kan ni hadisaw fara ɲɔgɔn kan kuma caman fɔra la burumbaji y'o fara ɲɔgɔn kan cogo min a ko hadisa minnu nana ko ciden tun bɛ sabani su a bɛ sunkalo tugu a la ko a b'o kɛ sawu dɔ de la hadisa minnu nana ko a tun bɛ sabani bɛ su ni dɔɔni tɛ a b'o fana kɛ sawu dɔ la o de y'a to burumbaji a b'ale ka fatawa kɔnɔ hali san dɔw la n'i ye sabani ni sunkalo tugu ɲɔgɔn na baasi tɛ ka ye sunna kɛ san min fana n'i y'o tugu ɲɔgɔn na ye sabani caman su y'a bila ka ɲi a k'u bɛɛ nana dɔw fana y'u fara ɲɔgɔn kan hadisa minnu ko ciden tun bɛ sabani bɛ sun k'a ni sunkalo tugu ɲɔgɔn na ani hadisa minnu tun b'a bɛ sun ni dɔɔni tɛ ko hadisa minnu tun b'a bɛ sun ni dɔɔni tɛ an b'o hadisaw de ta minnu ko a tun b'a bɛ sun laɲini ya tun b'a caman sun de o laɲini tɛ a bɛɛ ye ko parce que hadisa nana an b'a se to bɔra ni Ibn Abbas ko ciden ma deli ka kalo su ka fori ka timmɛ ni sunkalo tɛ wala o kɔsɔn olu ka tun b'a caman de sun a caman o bɛ tɛmɛ 15 la a caman bɛ tɛmɛ 15 la wala ala kulli hali ciden tun bɛ sabani caman su mɔgɔ bɛ se ka 15 su bɛ se ka tɛmɛ 15 kan hadisa min nana ko ni sabani sera 15 a kana su kuma bɔ hadisa la dɔw y'a lafu dɔw y'a saha minnu y'a saha ko ciden ka laɲini ye dɛ sabani 15 fɔlɔ tɛmɛna e ma foyi kɛ 15 laban min tora ni sunkalo cɛ ko i bɛ sun ta ka sunkalo sɛgɛrɛ ciden y'o de bali mais ni mɔgɔ min ye sun ta depuis sabani fɔlɔ ka tɛmɛ 15 kan ka taa a bɛ daga ka tɛmɛ 15 kan o y'o fara ɲɔgɔn kan o cogo de bon ko ni awa misiri do ni alimami nana eritari la alimami bena wakati min a y'a sɔrɔ u ye mɔgɔ dɔ latɛmɛ ni alimami nana a bɛ daga alimami a kana ka jɔ yɔrɔ la o tigi ka bɔ sali la wa an bɛ min ko fɔlɔ la ciden ko sallallahu alaihi wasallam wala ya ummanna rajula fi sultani ladhi jini alimami ya min filɛ nin ye alimami ratibu ko ka gɛlɛn dɔɔni kaba ko alimami ratibu alimami kɛrɛkɛrɛnlen bɛ misiri la k'a fɔ ni misiri alimami ye karasa de dɔɔni kaba ciden ko mɔgɔ si kana na ka tɛmɛ ka salli o misiri kɔnɔ ko i bɛ kɛ alimami n'o tigi ma jɛn n'a ye wala ya ummanna rajulan fi sultani ladhi jini ciden ko yɔrɔ min n'a kibariya bɛ mɔgɔ min bolo ni e nana e kana tɛmɛ n'a ma yamaruya d'i ma o de ta bɛ fuqahaw dɔ bolo yɛrɛ o alimami sugu ni e nana alimami ratibu bɛ misiri la e nana ko wagati sera dɔrɔn e tɛmɛna i salɛrina a ma jɛn d'i ma fuqahaw dɔ ko yɛrɛ ko salli t'i ye e ko i ka salli tiɲɛ ko salli t'i ye mais kuma sahale i ka salli ka kɛnɛ mais i ye haramu kɛ u bɛɛ bolo u ma ɲɔgɔn sɔsɔ la dɛ ni nana ka tɛmɛ mihrabi la ka salli alimami ɲɛ alimami min yamaruya n'a ye ka tɛmɛ ni jama ye ka salli i ye haramu kɛ dɛ a tɛ bɛn silamɛya sariya la mɔgɔw ka nin kɔlɔsi dɛ
donc mɔgɔ bɛ tɛmɛ a bɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛmɛ cogo di ni wagati bɛ bɔ wagati bɛ bɔ t'anw ka wagati dɛlɛlen don masala na anw ko 1h pire 1h5 dɔrɔn u b'a fɔ ko wagati tɛmɛna u bɛ mɔgɔ latɛmɛ na wagati bɔli t'o ye dɛ Ibn Semi rahimahullah a ko alimami bɛ se ka makɔnɔ miniti 30 ka taa heure la alimami se kɔnɔ ni nin bɛɛ ye a ko ciden tile la ni ciden mana u tɛ sali jɔ fɔlɔ dɛ Bilali bɛ taa ciden lajɛ de fɔlɔ a bɛ taa wele de a bɛ taa lajɛ ko min bɛ de a bɛ taa wele de ko min bɛ u bɛ ciden makɔnɔ de fɔ n'a nana awa a ko ni telefoni ko la n'a y'a sɔrɔ alimami ka so ani misiri ka so a kana sali jɔ dɛ ni wagati sera a ye wagati min fɔ piri sera a kana sali jɔ hali n'a tɛmɛna nana sen ka kana sali jɔ ni alimami ka du ka surun a ka so ka surun kelen ka taa alimami lajɛ fɔlɔ mun bɛ a bɛ taa alimami lajɛ de fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ darura bɛ a tɛ se ka na wala a bɛna mɔgɔ latɛmɛ ou bien ni a yɛrɛ ye wɔrɔdu de a ye taa ka mɔgɔ latɛmɛ a bɛ taa mɔgɔ latɛmɛ o la a ko ni ani alimami so ka jan ni telefoni ko in na a ye alimami wele fɔlɔ ni wagati sera a ye alimami wele wagati sera ujura min bɛ ni alimami bɛna a b'a makɔnɔ ni a tɛna ujura min bɛ a bɛ ɲɛfɔ a ye a bɛ mɔgɔ latɛmɛ mais ka to wagati sera dɔ bɛ pa ka jɔ ka mɔgɔ latɛmɛ haramu dɔ dɛ u b'an ka misiriw la adabubaliya ni diina faamubaliya ani haramu dɔ de n'an b'o kɛ wagati bɔlen ye jumɛn ye sisan ni n'u ko n'aw siranna ko ni wagati bɛ bɔ o ye jumɛn ye sa maana sali fana n'an ko sali fana y'a ta sisan depuis midi moins 2 heures pire n'o bɛ se de sali fana bɛ bɔ wala ni 2 heures pire bɛ na 2 heures pire n'o bɛ se kɔni ou bien 3 heures pire n'o bɛ se lagasara wagati bɛ se sali fana ye wagati y'a ta depuis midi moins sisan 1 heure moins sali fana wagati y'a ta 1 heure moins mo u ko lagasara fana wagati bɛ don juma na sisan 16 heures pire yɔrɔ dɔ la 16 heures 4 bon ni sali fana wagati dɔra lagasara bɛ na 16 heures yɛrɛ bɛ na se sisan sali fana wagati bɛ na bɔ lagasara wagati bɛ na dɔn o ni de la ko n'a siranna ni wagati bɛ bɔ mɔgɔ ka tɛmɛ ni hari alimami ma jɛndi wagati boli min fɔra ni alimami mana ni wagati bɛ bɔ a ye mɔgɔ latɛmɛ a bɛ kɛ nin cogo de la a u bɛ futuri an ko futuri y'a ta ni tile binna bilema min bɛ futuri y'a ta o de ye fo ka taa bilema in bɛ dɔgɔ heure kelen ni dɔɔni ɲɔgɔn na futuri sera a b'a kɛ ka alimami ma kɔnɔ heure kelen tɛmɛna a tora 15 minutes mɛ ou bien a tora 30 minutes ɲɔgɔn na dɔrɔn safo bɛ na dɔn wala wagati bɛna bɔ a ye mɔgɔ latɛmɛ a ka mɔgɔ lasali n'u ko a bɛ siran ni wagati bɛ bɔ mɔgɔ ka tɛmɛ o ye nin sugu de ye dɛ mais an ko 1 heure pire de an bɛ sali la n yɛrɛ de o jate sigi mɔgɔ bɛ se k'o faamu cogo min 1 heure 5 dɔrɔn ko wagati tɛmɛna mɔgɔ ka tɛmɛ ayi alimami bɛ se ka makɔnɔ miniti 30 alimami bɛ se ka makɔnɔ heure kɛlɛ tant que n'an ma sira ko wagati yɛrɛ de bɛna bɔ pewu wala mɔgɔw ka nin faamu dɛ ciden ko a ko sali welela sali wagati ko b'ale bolo mais min ye sali jɔ o bɛ alimami de bolo dɛ sali jɔli ɲamara bɛ alimami de bolo o de y'a to ciden tun b'a fɔ la taqumu hatta tarawuni a ko a kana wuli ka jɔ safaw la fo n'a y'i ɲɛ dɛ n'a m'i ɲɛ a kana wuli ka jɔ safaw la donc mɔgɔw ka nin kɔlɔsi alimamiya ka gɛlɛn misiri kɔnɔ misiriw fana kɛra komi fɛn de sisan miniti kelen dara wagati ka dɔrɔn dɔ sigilen b'a to jama la wagati sera dɔ ka tɛmɛ an ka sali balima an ka adabu an ka diina kala ka faamu ni diina ka gɛlɛn ni sali ka gɛlɛn tinu kɛ fɛn tɛ koyi an kana misiri kɛ komi tiyati bɔrɔ yɔrɔw k'a kɛ komi adabu t'u la k'a kɛ komi sariya tɛ misiriw la sariya tɛ sali wagatiw la an kana o kɛ mɔgɔw ka ninnu jate minɛ sani an ka se ale ka ɲininkali la an ni ɲɛ bila ninnu kɛ mais an b'a fɔ alimamiw fana ye alimami fana ka nɔgɔya kɛ mɔgɔw ka alimami fana ka wagati kɔlɔsi i ni mɔgɔw bɛnna wagati min na alimami fana k'o kɔlɔsi ni darura tɛ darura bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ don dɔ la mais ni darura gɛlɛnw tɛ alimami fana ka nɔgɔya kɛ jama kan i ka wagati kɔlɔsi ni wagati nana dɔrɔn i ka bɔ i kana sali ni mɔgɔw ye alimami ka nɔgɔya fana dɔ ye mun ye ka taa jama ma an bɛ sali 1 heure pire mais n y'a kɛ aw ye 1 heure 5 n'a min y'a ye mɔgɔ latɛmɛ alimami fana ka nin nɔgɔya kɛ jama ye ni nin miniti hakɛ kɔni sera ma ne ye a ye mɔgɔ latɛmɛ ko fo o miniti hakɛ in fana ka se mɔgɔ kana tɛmɛ
donc nonu ni alimami fana kan noya kata jamama bon nan bora o yoro la bon ni alimami mana aw ko ko wakati sera ayem mo la tene ni alimami nana wordu ba bolo alimami kata siga ka sigi yoro la ka boko o nyamara ga alimami bo emin temena nye ka do sallila ni alimami nana anyamariya be alimami bolo alimami kateme e ka boko don ko mo delila kire sallallahu alaihi wasallam ma ye abubakar nyamariya ko ka sallini jama'i abubakar ya salli damina ni jama'i o kono nana dro kire nan ayere lafiya suru ka bana la bora nana man kan chayara abubakar ya ko la jaye kire ni abubakar ewa ko kire ko ka sawan nola kire nana kashidi abubakar kera alimamiye abubakar kera alimami ko fumo kire sigile abe mo la salli abanale lo akante sika korta abubakar ba kan korta ni kabaruye pour jama kame abubakar dole tora kire nana kayele makka ta alimamiye abubakar kera alimami ko fumo dole be kire sigile no asallira ni jama donc ordu bi alimami bolo na majje akateme e kasagi ko be min temenanya ni alimami ko fana to yi nola alimami ki sabati nola be salli ko be basi to fana la cire nyo fana ke kele dola cire taradela uye abdurrahman ibn auf lateme cire nana ka abdurrahman ibn auf soro salli la cire sallira ko donc ni alimami fana yo ke ni fulala ube dagaray ne bunu semino ko juman kani aku be dagaray me nyuma fulana ika ale fana to akam wala salina temena akana ta jugu yani kono ya do ina ni nyugonche ubi akana ta jama do jimi koro donc ni fana nana ya suru ye moro la teme fitina seranye kam ubi ka kono ya kana do atibi buskuna atto ya kam wala salli ode kan me ni ko kone akaboye tara joy abe boye ko ni mo mi ni ate arabu kando na be fe ka to de ko ka sujudu kono ate sa arabu kanna abe se ka ko ka kanna wa ibe se ka ko ka kanna farda salli do nafila salli do ikumbele minato isujudu to ube katta ya laba iba ke ka do min ke iba ke ka do min ke ni te se ka ake kanna ite se ka ka arabu kanna akoy kan kanna afata wa ndete ti daima li busul no ristari dole ko ba groupe mun be nyini kan jabu tonna sawde wi nyini kan ninna uko e wa farda do nafila do isujudu to ita ya laba ite se do min karabu kan akoy ka kan kono ala ko fattahullah masatatu akoy sirala nya ka sheko da mayra ala ko qur'ana ko la yukallifu allah nafsan illa wusaha ne ala ten nimbila fenna ite se minna ciren ko ya amartukum bi sayfatu min masatatu ciren ko ni nyaw nyamra ni min ya sheko kala ni hadisa koso ni aya koso min ba fe ka do min fo ika sujure ka ta yala bara fardaro nafila do ni te se arabu na ko ika kanna basi tika yodi bayana na salafa akidina ma ko ni sare mo ko ay do ande do sare ni amana da ya ko ni wai da ba ni dai wa wa ma ala nge me na ko nge na ban din nan bagar bo ko ewa silamia sariya ko sunyalikela bolo kattige ko ni sunyalikela eta sunya bolo tigete jamana kono ko man ka jamana be to no tara di fama wuro ma fana ubabila e yere bese ki dimi bo yerewa o te daga ye sunyalikela bolo kattige sunyalikela bete fana de iko famu de sunyalikela be bolo te tige ko ni sunyalikela bolo kattige saratu woro de bala talla je kitabu ko ate commission de kala yesu ne kanya politique do sarati woro de bal na ya Allah se kiri tigelama o sarati woro be de sege ko ni o sarati woro da parade bolo be tige me no sarati woro magga ko bolo te tige te o e be se ko sarati woro nyanyi ni yere ate se ka kekele afulanna kinwo fenye kiri tige ala yo to wolila amuru de bolo famo population simple mo simple eta te kiri boye mo gona de ni eyen nimmila ya politique ete famay akam mo nana ke fana mina ki politique te fana kam mo nana kata wudo fana kam mo do politique
fawda bino be fawda tena geri simbe be wuri aten wuri donc nonun te mo kelen ko yede mo sitte se ga haddu boni yere haddu bo baga ye famaw de nu ye haddu bo afule nu ma haddu bo ala bulu de ngile kala ate daga e ka haddu boni yere ko yala be daga iki kadda borosuni patti suntowa don ko ko ni yere korosi kadda ko yere korosi temma tay kono basitika ne anyuma pour asugu akacha tembe se katila ela biti kono anyuma bila ika suntike makono ni suntike rege da borosu me ni mo mi nyaado be se ka ketile kono binda borosu ka betu fentin tan kono fenteta kono basita la ika bon koni mo min ni muso kula be bolo ebe shimi fe ya sura be kalo bola abe daga yi ka bo kata muso wore ko te daga ya ka donya donde kona yere de ya jengi binne be nete salli ube binne be min togola yere nyamariya bima ta karasa menna ayira ma bo yere de la kate ate daga yi kata ka doshi mo fe ibashi abe bon ko tiden nale ka sigi jama sigirai jama jolen do tora don ko bo yeddele tanina ni tiden ko hadisa dola almami kera ka no minade na jora ka sallay jo ka salli na sigira ka salla be ka sigi ka salli wayde ni almami ye salli mina salli dalmina ne awye asibile mais don ko ni salli damina ni mo ye jolendo o ko be darura ye soro sigira jama jolende se ka to abubakar ye salli mina nu salli damina nu ya jolende wori ya to tiden sigira wulu jolendo وكم وقت سيرا ومن كان يكاد سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ko ibe Qur'an kala ita korodo ko basi bila basi tila wala Qur'an kala baraji min fora ibo so ni tiden ko harafu kele baraji tambiye ni mo min be se Qur'an karan ko nyuma ye Qur'an kala hari ni ta korodo o baraji biye ni ba korodo na fa min bala tadabbur ni takashim min bala ni ta korodo ibe manka wodela me kalam baraji ko ni boso bon koni mɔgɔ min ye e ye sun ta jamana wɛrɛ la misali la ɲina mali ye sun ta sibiri e tun bɛ jamana min na olu ye sun ta kaari dɔn de dumasi dɔn bon sunkalo laban ye e sɔrɔ mali de mali mukani kɔnɔntɔnna o bɛn n'a ye bɔra jamana min na o mugan ni seginna e bɛ min mali nɔfɛ wa u bɛ bɔra jamana i b'o de kɔnɔ sunkalo kɔni a laban na fɔlɔ a ye mɔgɔ sɔrɔ jamana min na i bɛ kɔnte o jamana de la ni sunkalo laban ye sɔrɔ mali yan fɛ e bɛ kɔnte maliyɛnw de la n'u minna i bɛ min hali n'a y'a sɔrɔ e ye mugan ni segin de sɔrɔ ni sunkalo tɛmɛnen bɛ denw kelen sara i bɛ denw kelen sara mais ni mali minna e bɛ min mali nɔfɛ asawm yawma tasumuna wal fitr yawma tuftaruna wal adha yawma tudahuna ciidon ko abe jama minna e bɛ jama minna n'u sunna isu n'u minna i min
nu yu kala ya kantige do me kay kala ya kantige mo be jama min na sallu do e be jaate o jama de la donc ibe jaate mali de kono ibi suntige mali de nope hari na ya suru ye mugani sekinde suru ni sungalo temena iba sara donkele na ya suru ye mugani kono do suru kono a wasara ibe suntige mali de nope ko sungalo nafila min fule nin ye ni mɔgɔ min y'a kɛ a y'a sɔrɔ e delila su jɔli la a b'i wasa ka bɔ i ka su tɔ jɔli la wa awɔ ciden ko inna rajula idha qama mali imani hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul laylati ciden ko sallallahu alaihi wasallam ako sungalo tarawih min fule nin ye a ko ni mɔgɔ min sallira ka fara alimami kan fo ka taa salli bɛ ba i ni alimami bɛɛ ye salli ba ɲɔgɔn fɛ ala bɛ su mumɛ nafila baraji d'i ma ala b'o salli ye wala o de y'a to dɔnnibagaw ko sunna tɛ n'i ye tarawihi daminɛ alimami nɔfɛ i kana bila ɲɛ dɔw ni alimami sera wotiri ma u bɛ bɔ u bɛ sigi ayi o tɛ ciden ka sunna ye i ye ciden ka sunna fɔnkɔ ɲɔgɔn ɲa to alimami nɔfɛ dɛ ina ka wotiri salli ɲɔgɔn fɛ ina ka salli ba ɲɔgɔn fɛ hari su tɔ la n'i ma nafila su mumɛ baraji ala b'a d'i ma wala a bɛ se k'i wasa i ka su mumɛ baraji la mais ni mɔgɔ min ko su tɔ la fana i bɛ se ka nafila wɛrɛ kɛ baasi t'i la ciden ko man kama ramadana imanan ihtisaba wa alaikum salam